Coronavirus kɛlɛli hukumu kɔnɔna na, walasa k'aw ni tɔw kanda, an ka jɛ ka nin wale ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ, i n'a fɔ a y'aw tɛgɛ ko k'a jɛ safunɛ ni ji la, walima ka gel hydroalcoolique k'aw tɛgɛ la sanga ni waati bɛɛ. A y'aw nun n'aw daw tugu ni masiki ye n'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, sango jamamayɔrɔ. N'aw bɛ sɔgɔsɔgɔ walima ka tiso, a y'olu k'aw nɔngɔnw kɔnɔ walima mouchoir la ni k'o fili ɲamaminɛnw kɔnɔ. Aw ye ɲɔgɔn fo ka sɔrɔ aw m'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, aw ma ɲɔgɔn sumusumu. Aw kana to k'aw ɲɛda salu n'aw bolow ye. N'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a y'aw jija ka mɛtiri ɲɛ kelen don aw n'aw kumaɲɔgɔn walima aw barokɛɲɔgɔnw cɛ. Jamanako fan o fan, a y'aw mabɔ a la, nka n'aw tora so, o bɛ caman bɔ bana in yɛlɛmali siraw la. N'aw mago bɛ kunnafoni fɛn o fɛn na, a ye nin nɛgɛjuru sira in wele fu la: 36 0 61. N'aw b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ tuma bɛɛ coronavirus bana kan Mali kɔnɔ, a y'aw tɔgɔ sɛbɛn WhatsApp walima telefɔni message fɛ ni nɛgɛjuru sira in kan: 70 63 82 80. Ni jɛmukan in labɛnna Kɛnɛya ani Hadamadenya kow ɲɛnabɔli minisiriso ani USAID fɛ an'u dɛmɛbagaw.